إله إلا الله لا تأخذه سنة ولا نوم ألا لا إله إلا الله له ما في السماوات وما في الأرض لا إله إلا الله من ذا الذي يدعو إلى بإذنه لا إله إلا الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا إله إلا الله ولا يحيطون بشيء من علمه لا إله إلا الله إلا بما شاء إن شاء الله لا إله إلا الله وسع كرسيه السماوات والأرض لا إله إلا الله ولا يؤوده حفظهما لا إله إلا الله وهو العلي العظيم لا إله إلا الله حي القيوم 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 لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله ناصر المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره Ambala todo bi samedi na avril 48 temps année kele 2020 ambe wule rabbi bobo julo so secteur 22 bobo julo so ya Burkina Faso bobo julo so ya ambe ya bi ambe na mune fa mo oye amna ala tali fa mo oye mo chaman bara CCGT CCGT ma fondé mal manakande ama fondé tede yana ka singen sinde refaya ni ka so do ne kana Burkina ba kala ba kamna kanda to ka so konna ya be ba kalama ya autorité ba kalama famon be ba kalama ndo la ka so lera ka so ka CCGT nya so ya akera mais on m'a quand même pas fait ayi sabu ya le corona kana ala krama akera tuya mna ba kalama CCGT akoro comité culturel كل ما مر عفوا يا أهل الكتاب على كلام نتمنى نمنا وياسر توراتنا وياسر الإنجيل لنا على كلام نتو على كلام بلاكنا كالليفر بس عليكم ما فاي أن لا إله إلا الله نجافر سين بودكان de adi ka z momo ko bi CCGT e kata aboro ni ako mama anan da ka mun fa da wonye ya ahla alkitab ako kitabu tu dingo aminu be kono ne mamadu nya ne kitabu ye lastum ala shay'in aw da kana do foira akal barmala kan wala fo hatta tuqimu tawrata na be kuma aka kuma ga ka tawrata yi wal injila walma akama kuma ne lenjili wa ma unzila ilaykum min rabbikum ani min jigira kanti aw makabati ala rawo e korna livre kala jone livre sabate ba aka livre wala bo wayi tuwa livre chama min biay mo woli u dora no tani ne fora aja afamo ora ala sawa sawa ni mo mo kan wala fo ko fo ko hidina doye kasro ala ka korona te tawaltata le dilte ala bi mina bi men fo CCGT mo obiye a hakiliman ani minu bi ka CCGT yere barake kan na fasoro ala mo wara kan na fasoro atika kuma fe mo wara ka hakili soro na atiki fane be kuma na alugule fe woto bana ala kira yi shire shire la ko ala kira le ke denye ashadu ana muhammadu rasulullah la ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah
alhamdulillah. Dis aux gens du livre, ne vous appuyez sur rien, tant que vous n'observez pas la Torah, l'évangile, et ce qui vous a été révélé par votre Seigneur, entre parenthèses le Coran, surat la table servie, 5e chapitre, verset 68. Ni Coran hayani de. Ngalon kuma tere ala kana na yi wala fodan fe. Ay livre no jata ma livre wa jati. Livre abena livre sawama. Donc mo man ka kan walta ka nyama ala ka dinana. Ko amba aita do kota aliyu kota ma faye afarle ko Muhammadu Rasulullah ma fa aliyu Rasulullah ma fa aita to Rasulullah o ma faye bo ma de to fore yi ala sa usi te mo go fe la tlo ben kana na o be fa anga baraw ka nyo fe anga na fa soro nyo fe si te ne asini tuko mi asini tuko ya agbele ran fe doni ko le tuna tlonga na foka ta sensa ya manne ala so ala sago asago ala du ya fo kona kono sotul hajabu kono hayam bisa wanduru ayi munne fo awye kono hayam bisa wa ani duru wa ma kan li mu'mini wa li mu'minatin wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin ya ayni mede c'est mo awya mede c'est kala de kawle noye kwa man kam wundin kemanye ana musulman iza kada Allah wa rasulahu amran ala na akideni bena kamin kanka kiti mintige ala ka fo kideni kiden ka fo danfeoye we qur'anaye kwa man kan abanin ko ka kawre ka ho an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim ulu kuma ni ko ka bakana ski ko be kuma wala ni ka la ka fo ya kana fo ibina mo banne ni kana fo ibina mo fanne ni ayi kana fo ibina ndo mo do ya min ko ne be si be ka bara min ke ni lo ne ba do ka kuma do fo ka so ate qur'ana kono ate tawrata kono ate lenjili kono ayafo kadina so gusi walma abina mo hakiri nyangame ko bula program wala mbide na ala ta kuma kana iko na bise ka ta to ma afoko ka lude ko so ba fo kana munun le la kare ini kuma info awa ibati ka kuma kan passe foro ko so ba iya fota ayeni dabe metlo ben kana ibi soro kana ne corona hayani ka nyefo daven ka lo kwa yimi fo ko ngalono ko so be ayini mi ka nyade jati wura imane ne do ayinen de iya alla dile ko so be ka daven la di ka hakil soro karmasna na ay kuma men fo nte ala ka kuma kanye jati wotinne ne kay we la di kan ne do peut-être atike bina jati mina ko yalen ne lote kuma men forota la di kan no yi kuma men fo ninte ala ta fleni ko so be wotima yere benna ni tay nga nute ka mo ta ba to ma kunnen ko sta fa to ma kunnen te banza ka fo o ma fora ayu to ide ko so be an fe o yi jahiliya kan ni ala tra ko wa man yasi la wa rasulahu ako amanka mu den ke manna musulman ye ala na kira ala ne kira kuma min fo ka banu we qur'ana ye aluka la kwa be kuma wona nyine ka fo gelefe wa man ya'ti la ala ko ni mo ye ala taala kota wa rasulahu anaka kidinye faqad dalla dalalan mubinan abi fo tigi mo ma ko kalbe fili da fili min bangelu no abangelu no elimi yesete mo yesete sa elele bidel baka fo kare ni kuma ni fota kosobe ale ka min fo te ala tayi woyi mo na fi kuma yi kosobe wotum ere fata kana ke kun fi e ka ba me kana ni e ka hayanye ka hayanye re ka sura fo da von ka mi efe jatti no te le fata kana fo yere bunya kana ka te bate o ko to ne jafaru anu ka si te ala ka fam ya di amatane jatti akera tele kosobe a tugo le woye abi tele fa ne be slam ka fen fo la haraka ta nyinga masika fo tugo wala soro la ne tu fede de mesan an na si te soro
amba ne kono ba kera kosɛbɛ akoro fora uye jate korona mana mo ne kama fɛn o tɛ korona mana mo sabote kama la nga abina nan de kama wonya fa I mi fota wote ke a 7 flene e fora kana fota ka temele ni ko ko ateke a ke mi yo fa ke fofolo jale haka wa haka bata dal bata kana ta hoka ni yo fo tuma kenana bata da binata kosɛbɛ wotuma kala ko bata ya yile feni ati toide kosɛbɛ e bo foye me kan nenen kete amano kama na bo ka autina bende fe autina bende la wotuma na do bo kedo autina be naam okoto aka na ka Lorsque Dieu et son prophète ont pris une décision, il ne convient ni à un croyant ni à une croyante de maintenir son choix sur cette affaire. Celui qui désobéit à Dieu et à son prophète s'égare totalement et manifestement. Sourate les factions, 33e chapitre, verset 36. Aini miwa sisi mo abidunya fango fan. Aini miya kajade. Akan ta kungusim malahara. Sisi ne koni ale ya fonda ne ka fonda tere ne bisana aka yelma ki akan ta kungusim malahara. Ko ni kuma na mina mbe ayan fo ka irawla. Ka suron irawla. Ambe besal lahara kungo nyade ni mo mi ka ke wore mo ay de bi yana na ma nyama lo ka fler ke kanya ka bunya do corona na ka tuka kuma aw yere kun fete o ma fo mo yi ka tuka nyogon dogo ya do o ma fo mo yi de ambe la fleo ambe na juman fo Muhammadu Rasulullah Suratul Fatih. Ambe Suratul Fatih ambe fleur Muhammadun Rasulullah awa yayi nini be Qur'ana konna na Suratul Fatih ko Muhammadu Rasulullah ama fo Ali Rasulullah ama fo Bakar Siddiq Rasulullah ama fo Umar Rasulullah ama fo Aisha Rasulullah ayi Muhammadu kelen ne ko Ali ne kidi ayi ne ako fa man fo naam o ko so ni ko sahaba do ko ta ni tiswata iko sahaba do ko ta ko hadisa bonde ti sora ama foko rasulullah fore ki ya korolo ayi ko Muhammadu ye ala ka kidi ne mo men to fo mo ya ki wa ayi mo ma ci si sala ya ki wallazina ma'ahu ko mo men di manina ka fa ala kraka ashidda'u 'alal kuffar aqulu ka bilen kafiru kande ruhama'u bainahum ko Muhammadu Rasulullah ako ka bele kafiru kande ako me wulu dama urahamahu bainahum Qur'anay urahamalu wali boni nyogon ce wulu bi Qur'an fo nyogoma wulu ti mana kangore fo nyogoma me o te kafiru fe joni kafiri naam ala ko wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun ahoko Koronati ka jugu wolo masa naam iti tokote wole de I mi fota koronati ba fo ko karbasna kota asite Qur'ana ko ayi farnyale tige lote ala yere kota koronati be kuma tede si karbo be kuma tede jati no ta ti mo nen te gwanda ba sande ne abe haya ne yire la ebi hali ni di mele ikalantolo bi karanale ni ka bore tina nyo fotu tarahum ruk'an sujadan akot motuma ne site mo ye sere ka diu ko juala batu ka diu uye ibo so buru kolera utita sigi te da amina te mina makinu nuna katuka mana kamfo ko mo mado kama watu uye ni uye ulube nu te ukono be sujudula ha yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan
ako ma foyi ni de femme ka fsa ala ka fsa man ya ni yi sujuru ne ko na bole yarara ala bi je olu ma to me ko olu mo go bole yarara jati si te mo go bo barale ka to yara ka mo ne tara de wal ma karma sa be manga jabi ko be wajula adu te wajula fa be ka mo go dole to fo ko olu ya fota kafir lo ne tara do ka ti o kem ifu fa da kafiru ka sima hum fi wujuhihim min asar sujud kuni bul di tu londo ku tama sendo be sizete mogora ka famu utama sembu katin dalera zalika masalahum fi tawrat ako sizete mogoka misali abe tawta ko bina sujudu be ando be to tenna wa masalahum fil injil ako tama semfana bil injil ko bina ka wur ko ke ba sujudu be mai foka no lo tendera kajar ina akhraja shat'ahu abe ina fo senga fen d'enfin awa aya agbele mboka lo kere kan fa ajarahu wota ka woyo fasta glaza kagbilia kan fasta wa ala sukihi ka kenye asunkan kosome yujibu juraa ako ni Senegal lani si manya wura kallo fo Senegal lan fa be kaba koya liyagiza bihumul kuffara ko nimbi karatu kafru bidimile kafru te ur konfe u te sujudu ke ulu bidimile si te mogo alu bitatane alu magata alu ka to nyogon wele ka nyogon nene ka to nyogon wele ka nyogon sabote u ma fo awi u te ma fo de c'était yere comité culturel de la gestion des trois testaments aka to ya fleni woli photo ni awe corona kono وعد الله الذين آمنوا منكم علينا هرتا موي وعملوا الصالحات أو نيوغتي مغمنو كبارا نيمونك منهم مغفرة ala ko abina ya fa'uma wa ajran azima ko saraba yemi ka bo na ya so debe mi fora ko na ya kete de Mohammed est le prophète de Dieu, ses compagnons sont violents envers les impies, bons et compatissants entre eux. Tu les vois inclinés, prosternés, recherchant la grâce de Dieu et sa satisfaction. On les reconnaît car on voit sur leur front les traces de leur prosternation. Voici la parabole qui les concerne dans la Torah et la parabole qui les concerne dans l'Évangile. Ils sont semblables au grain qui fait sortir sa pousse. Puis il devient robuste, il grossit, il se dresse sur sa tige. Le semeur est celle d'admiration et les impies en sont courroucés. Dieu a promis à ceux d'entre eux qui croient et qui accomplissent les œuvres bonnes un pardon et une récompense sans limite. Surat Mohammed, 48e chapitre, verset 29. Alhamdulillah. Okoso Mohammed alakra ka manden yere. Naam. Kuma bande obeyde ali blo banchema. Naw do la Qur'an na ka son Qur'anama. Naam. Aw ye manden yere. Ngana son Qur'anama. Alu isi tana ka mogole. Jatika. Puisque ni ma son Qur'anama sabat nan nera. Naam. Ambina kana suratu ala imran ambina afde. Ayan keme ali fla. Mba fora aya mele dia mo aya mele nta fora nyere kun fe aseben ne be bele ko aka lo ne ko so ba ni moro di rauma ko so be wa tasimu bi hablillahi jami'an ay wa si mo naam ko ay prolin ke ni juru kele ay juru pro kamina abela de ko ako mina de bo ne si mo nyerma ele be se ka kornam na ka kan wala fotu ko ay di ba ni afale ne ko aka o pro kamina na be ko na korna haya ne bawdara mo ne kante de wala taparaku imai aka na faramfarande sidi aka na faramfarande naam abitu kornal la abibu ma kornal no fe naam abole chogoma korna kala na naam amuno ka korna tafsir umina aha asunkan naam aizan korna konya de kosabe
ni do tara ibi boka lahara ni do nara ni ka ngalon tika ka kuma wala fo ka so ate corona kono ibi ko so re ita boka ju yaro ne ka tawsil ka ba ko minum be an fa ya naam amadam la nyinande ayi nyinata en 1971 o ka ko mo chama fa te 1971 ambara ya aka ko mo chama fa te ko sabe ayamna ay tur ay pro akan do ya tawsil kan febi alni yuira nabi nera tulo sabu to min bi tawsil du madim se yambe mais c'est ça awa ne wulu ma bonya ka temele ka ina to nera do ya Korea be ka nera do ya ambi free no ko sabe aya yoro korsine jati do tara jamna chamana do tara malla naam do tara lajine ko sabe do tara kurwa tawsil mo naam fam ve tawsil mena do ka meteo kala o tara o bo ka meteo ka o bo ka tawsil baraka ha ala sa ko ay men ngade ko sabe akana fo mo do yinde mi fana ba ne ni ma se ka ladi atwe naam na yi ne o ya yara kan ni yoro dana ma ya dole ko sabe ni na ma na ko ra na da bla jati ta na yi waskuru ni'matallahi alaykum imai ala ko ale kan ni'ma min dirawma ay wole ko fode akana kuma wala fode jati ko ay ali ala kan ni'ma li fo ani nyoko cete akante is kuntum a'da'an ala ko ko awti bi nyoko du ye ka ko fa'alafa bayna qulubikum sete mo aya fa mo de naam abi nyoko du ye ko me ala ya awfa nyoko ko sabe فأصبحتم بنعمة الله إخوانا abi mamud ke ala ta ka be bade wiye biwa bebe mara sete be ko sete be ko corona naam ka kuma kiyama fo tewa ondo yalo wala be wali ala kan nema ya ko aw be na kelima ko sabe ambe corona le kan e tara corona kam la ka to kan ka kam fo abina diana lahara ata diana de wa kuntum ala shafa hufratin minan nar ala ko awma ko tumbe diga kolone dara tatuma diga kolo abiati lolo no wol dara fa an kazakum minha ko ala ya awmina kam po diga kolone dara kazalika apo tugena yubayyinu Allahu lakum ayatihi ala ko abaka ayam bange si te mo ala ko abaka ayam bange aw ye wo tugena ran tugena la'alakum tahtaduna peut-être awna kana na sona qur'anama qur'ana kala dire kanu na sona ma naam anala sona ko abla kana ko sabe ngani mi maswama ndeti mo fne jafati mo forcé nyalo femino jati ndi mo forcé ali wole kan nen nti kuma ngol bi segi nyini nga nyi mo ne kira bi se ko ko bi se ki nyini o ko no ta nti fo kira tati inen imamuru ya kele mbona ne ti muru ya kele mbona ya damna ba mi boyara ko sobe imaye wolo ala sa wa so tanga ankar mo attachez-vous tous fortement au pacte de Dieu, ne vous divisez pas, souvenez-vous des bienfaits de Dieu. Dieu a établi la concorde en vos cœurs, vous êtes par sa grâce devenus frères alors que vous étiez des ennemis les uns pour les autres. Vous étiez au bord d'un abîme de feu et il vous a sauvés. Voici comment Dieu vous explique ces signes. Peut-être serez-vous bien dirigé. Surat la famille d'Imran, 3e chapitre, verset 103. Aini me aya aforaye ala Ibrana foraye fora ka numéro de oma numéro keme anifla ni Mohamed sigara ne ka kuma kana takalaje ko sobe ibina sebele an be kuma tele jati sisi be kuma tele sisi kuma yere abi min fa ya ba numéro le jima naam minun dun bala demisiya be mo chama na sisa ko jugo kuma kolon fo ne nyoko ne mana nayo kama yu bwara Kurana mana o kama de amana o kama de agra o si te mo ka ga famo ku kurana na ku ka nyoko na dili ko sobe bo ne do mata ga la dili ba e ko e mo ne sisa eti ele si te yale si te te we no te e kan ga famo ko si te ko
corona na ko ka nyokon ladile kosaba ka fa ko te na corona na ko hakil la ala kun ta'kiluna ka hakil de nyoma te na wala ka motawa wolo o be ne do mata ka o yi kwanga mun ka sisa ikira mun e ma ko yi am mun ka sisa to motana an karamo hayatan hatratu hujjatu hayatan ya ayyuhallazina amanu ala ko he ama biya wele de ayi ama sema se biya ma yale ami wele akoko limane baga mu kun kambe wulu ko sobe la yaskhar qaumun min qaumin Allahu akbar akodo kana ta do sabote de ka wonne ne ko fi ayene ele de ne mbalmate naam ele min ba kana ele c'était notre eka corona ko ya foye ko dokar ta do sabote de yani ba sabote awule ka nyinge ka ne ke tan ninya nawa na yana na manya bina do foye asa an yakunu khairan minhum akwai nyabara ibi minu sabote o pete were be kai here do ya awje madu mo do be ba sabote kutani Allah de ka kuma kanya abi yel be kanya foka te me yele ka yele kan to abina na ya inde bina kali timbe mo mi woli yele be ka to ko le renda di bi o woto ina so ne so mani abaka son jugu bila wala nisa'un min nisa'in musote akala nyo sabote de asa an yakuna khairan minhunna abiti ka here mo yi to chema muso akay nyo lade de ay nyo lade pete abiti ka ke abe mi kere mo kunta ya abiti ka mo so be ya o chema do do wolombe wala tarmizu anfusakum akanta ayera kumbol fi aka do yete wala tanabaju bil arkabi ka togo dugu la ɲɔgɔn na togo min man ɲi k'u lala ɲɔgɔn kan ka to ka dɔ wele ko malo ko ba bi jo de sɔn e du b'a sɔrɔ mɛ tɔgɔ tɛ ka to ka tɔgɔ kuntan ka ɲɔgɔn wele ka to ka dɔ wele ko suleki o ye mɔgɔ ye son dɔ tun do a teliya kojugu faldi y'a ci ni marifa y'a ta sɔrɔ a bɛ buru ka kisɛ da arabu k'a tɔgɔ sule k'a tɔgɔ makama kɔnɔ ko suleke yalo tɔgɔ cɛjugu e b'a dɔn son tɔgɔ de taara o la e cɛ na yalo e ka kojugu kɛ dɛ o ma taa n'a ye bisal ismul fusuka ba'dal iman a ko tiɲɛ i ma ye ko tiɲɛni tɔgɔ ye cɛjuguyara limaniya tɛmɛlen kɔ ele berebe mɔgɔ tɔgɔ de la tɔgɔ kuntan de la mɔgɔw la i to ko i limaniyara ka to k'a tigɛ dama na n'a y'a natɔ ye he cɛ o sojɛ kɔrɔ bɛ na ko sule ko bɛ a bɛna ka na salamu na waaleykum salam e to ko sɔn i b'a ka salamu kana cogo de to o kɔni man ɲi a ko a kana o kɛ wa man lam yatub ko ni mɔgɔ ma tubi ka bɔ nin na fa ulaika humuz zalimuna i kɛra dibi kɔnɔ mɔgɔ ye i kɛra mɔgɔ fili ye a y'a mɛn o mɔgɔ amena se mɔgɔ a y'a mɛn o amena yalo dɔw b'a kɛ sa mɔgɔ b'an cɛ min bɛ se ka to k'a kɛ mɛ aw na nin ladilikan nin miɛ n'i ma tubi ko i yɛrɛ de y'i yɛrɛ tɔɲɔ sisan sabu e yɛrɛ y'a lɔ ko a man ɲɛ k'a dalilu bɛɛ d'i ma e ma sigi ka bɔ a la a ko i yɛrɛ de b'i yɛrɛ tɔɲɔ n'o tɛ e kɔni y'a mɛn sisan n'o tɛ ala ma bɛn yɛrɛ vous les croyants, que certains d'entre vous ne se moquent pas des autres. Il se pourrait que ceux-ci fussent meilleurs que ceux-là. Que les femmes ne se moquent pas des autres femmes. Il se pourrait que celles-ci fussent meilleures que celles-là. Ne vous calomniez pas les uns les autres. Ne vous lancez pas les sobriquets injurieux. Le mot pervers est détestable entre croyants. Les injustes ne se repentent pas de leurs fautes. Sourate les appartements privés, 49e chapitre, verset 11. ayi ni faamu wa jati a faamuna kojugu n'alu ma haya ninnu ma a bɛna fara ɲɔgɔn na
na fara na amani de o manyo damandana wotumana ni minka mimi nam ka kuma do mi dora a wuli ka landi ko sabe wuli si ti ta bo jati ka kuma ni mi nam a wuli ka landi ko sabe wuli si ti ka bo ka ko yere ko landi ko sabe ka fo ni ne kuma mi ko ni fota ka ri ni manye wote idara kan ngoye si mo wale idara kan tewi amina do yoro juma amina fle o amina fle Matthieu 18 15 20 Matthieu 18 15 20 ala ko nga ko livre minu ye Matthieu Évangile Matthieu 18 15 Matthieu 18 à 15 jusqu'à 20. Si ton frère a péché, aye koni balmanke jugu mankera ay jugu kodo kera manya e balo ay ni minga manya va et reprend le entre toi et lui seul. Ta ando feo kata ladi nam ka awuli ka farite do ka aka ladi s'il t'écoute, na meningana ife tu as gagné ton frère. ayi ka balmanke iya ika busoro ka boji tanambo. Mais s'il ne t'écoute pas, na ko atine kelen jati prends avec toi une ou deux personnes afin que toute l'affaire se règle sur la déclaration de 2 ou 3 témoins. Voilà, s'il refuse de les écouter, dis-le à l'église. Et s'il refuse aussi d'écouter l'église, qu'il soit pour toi comme un païen et un publicain. Wotuma kunango ya kuma il est païen en ce temps. Notre éthique Je vous le dis en vérité. Tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous différez sur la terre sera défié dans le ciel. Je vous dis encore que si 2 d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Car là où 2 ou 3 sont assemblés à mon nom, ou 3 sont assemblés à mon nom, je suis au milieu d'eux. bana min be jamana na awuri ka bankan ambe na ala bana wuri ka bankan ala ambe na jamana be halakira bana wuri ka bankan anti ala ni wuri ka bankan akona ube na de boni ya ambe buruburu amabe
mɔgɔ min bɛ faga Italie minnu bɛ faga Espagne an ma bɛn don an ma bɛn n'o tɛ n'o bɛn ne ka sigi ka misiri kɔnɔ k'a fɔ ko Ala ka yafa o ma Ala ko a bɛ bana in wuli ka bɔ yɔrɔnin kelen a m'a fɔ wa a y'a fɔ wala ko ale b'a wuli dɛ mais an ma se ka sigi ka bɛn dɛ n'an bɔra ko an bɛ taga dɔw bɛ yen cɛw ko ne tɛna taga yɛrɛ dɔw fana bɛ yen ko a y'a bugɔ a kana na ye olu k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ kan ka bɛn ka sigi le k'aw ɲininka a bɛ taa an bɛ taa misiri la a bɛ taa a bɛ taa Ala da a ye tɛmɛ a kana kɛlɛ dɛ olu kan ka kɛ ten nka o b'i minɛ k'i fata kosɛbɛ k'i bila dɔgɔ bɛ minɛ wa a tɛ minɛ o dɔrɔn de b'an sɛgɛn n'o tɛ foyi ma kɛ don o dɔrɔn de b'an sɛgɛn dɛ wolo o kosɔn n'u ko an ka fila ta an ko an tɛ fila ta bɛnbaliya lo puisque mɔgɔ min ko an ka fila ta an lan tɛ o président ninnu an ma lawura u bɛna an faga le ko bɛ na an faga olu dun fana bɛɛ ka tiɲɛ kɛ tiɲɛ na i m'a ye dɔw ka ɲi dɔw ma ɲi o dɔrɔn de bɛ k'an sɛgɛn n'o tɛ jamana dɔw président ko ale t'a ka mɔgɔ gɛn église la a tɛ mɔgɔ gɛn misiri la a tɛ mɔgɔ gɛn ko a kana taa sugu la mais a y'a yɛrɛ kɔrɔsi n'o tɛ ne tɛna se aw kɔrɔ k'aw balo mais a y'a yɛrɛ kɔrɔsi o tɛ yen wa min bɛ kɛ to bana man ca aw fɛ parce que o la Ala la don a bɛ voyager fana o bɛ voyager a y'a filɛ dɛ an ka bɛnbaliya de nin se anw ma dɛ bɛnbaliya lo dɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw fana ni faamaw y'a fɔ a ye a ye kuma ni silamɛw ye o a t'a fɔ an ye wa hali u kusi k'o kɛ mɔgɔbaya ye ko président yɛrɛ y'i wele k'a fɔ ye k'i ka décision ta président fana ye mun ye e ye mun ye a bɛɛ ma dɛsɛ de ka to k'a yaala k'i y'a fɔ ɲɔgɔn ye e tɛ foyi ye président tɛ foyi ye n'o tɛ a bɛ ɲɔgɔn wele ka sigi ka ɲɔgɔn ladi an kana nin kɛ dɛ an ka jamana nin ma si t'an ka jamanadenw nka burukuru bɛ bɔ an tɔgɔ la fo k'an tɔgɔ jɛgɛ suratul Anfal filɛ balimajɛ 45 suratul Anfal 45 o dɔrɔn de bɛ k'an sɛgɛn balimaw n'o tɛ foyi tɛ yen waati o la wa rasulahu a ko Ala bonya k'a ciden bonya bɔ dɔw y'u ta ko hadisa ko ka Ala le bonya k'a ciden bonya wala tanaja a ko a kana i k'a fɔ a kana foti ka bɔ fɛn min bɛ yen ni Ala ko a ka to a kɔnɔ kana bɔ a la ka tigi tɔɔrɔ ta kɛ fan wɛrɛ fatafshalu n'a kɛra ten a bɛna siran dɛ a sama na ka bɔ a la o a ma kɛ baara ye watazhabari hukum n'u kɛra a ko a ka fiɲɛ bɛ taa o kɔrɔ i m'a ye bamanankan na o b'a fɔ k'ale kɔni fiɲɛ bɔra sabu n'a ma bɛn mɔgɔw b'a fɔ ko a fiɲɛ bɔra a don fiɲɛ bɔra ten dɛ fɔ ka taa se wasbiru Ala ko a ye sabali dɛ inna Allaha ma'a sabirin awa i kana jateminɛ ko ile ka fari ko ye ko wɛrɛ ye dɛ ko Ala ni sabalibagaw de bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ye a ye mɛnɛnkɛ se mɔgɔw jamana nana yɔrɔ min na gouvernement ko a ye to so kɔnɔ ale mana fɔlɔ m'a fɔ dɛ a bɛ Taurata kɔnɔ IGE ko a ka mɔgɔw ma a ye to so kɔnɔ ka Ala minɛ donc n'a turu sera an n'o ma an tɛ to so kɔnɔ wa bon ni an m'o ko an bɛ kalama ka bɔ ko a tɛ sɔn o ka to ka tɔ kɛ komi olu tɔw ma limaniya ko alu le sɔnna ko alu limaniya ko ka taa misiri la tugun ko silamɛ ma i m'i ka kalanfɛn de lɔn n'i y'i ka kalanfɛn lɔn e ka misiri tun man bon Nabi Musa t'a ye don Firawuna wulila ka kuma min don min na Egypte kɔnɔ Ala ko Nabi Musa ma i yɛrɛ kɔlɔsi Firawuna na dɛ a ye to so kɔnɔ bɛɛ ka seli ka a sɛbɛn tɛ yen wa hali ka waa ye wa couvre-feu ninnu bɛɛ a y'a cogo ɲini an k'a faamutɔ ɲɔgɔn fɛ don min na Ala ko a bɛ fanga di Sulemana ma Sulemana wulila ko a bɛna bɔ ka taama n'a ka mɔgɔ ninnu ye
ntugumene on ka nyogon wele on Naam. ko tugodi ya ayyuhan naml ako ya aw dugumene ko dama ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum ay do aka diga ko no de la yahtimannakum sulaymana wa junuduhu wa hum la yashurun sulman na ka mo kan na shama ka anyon ka afa ka otuna som na ay do aka so ko couvre-feu Naam. amakewa Asigira. dugumene ya matake ya ka yere le kama ayaka mo go biere kama kwa do so ko sabu fangatana Naam. sulmana ka mo wona yere ka ko ka otuna som yere ay to ka do aka so ko Jati. ni min bala ko te do ne ko mi ki ko ka ka poto ye Ka ko le boy. bonne ma te ka mo na vie fama dugumene gbanza fa ka ta ku famu anu ma famu do ka tuka ko karbo ko be karbo yi abtani amasran famonya ai ni sana famonya sana fen banyake Ko jugu. ngo ala ko alele fangade ala e femindi mo wote sra wonya Mo wa be tra nyende. ala ko e femindi mo be sra wonya de na wate sira abna wuri ka boyedo Ko sabe. daire fama ne bana bla na Aleta. ngo anu le abla nyona Wolo. an ka nɔɔli bɛ ka nin lase an ma koyi an ka jogo n'an ka sɔn olu bɛ ka nin lase an ma ko fɔ cɛ ka cɛ ɲimi cɛ bi cɛ ɲini a bɛ fɔlɔ don bɔtɛ a bɛ mun sɔrɔ ni bɔtɛ ni o fɔra kiri bana wurula o a ko jɔn b'o kɛ sa Obéissez à Dieu, à son prophète, ne vous querellez pas, sinon vous fléchirez. Et votre chance de succès s'éloignerait. Soyez patients, Dieu est avec ceux qui sont patients. Surat le 8e chapitre, verset 46. Surat le Hujra fo. Aya leta. Aya bidur o. Surat le Hajj eh. Hajj bidur Wa ma arsalna min qablika. Aya bidur lekele. Hajj. Wa ma arsalna min rasulin min qablika. وما أرسلنا من قبلك من رسول ala ko alaba kide ki ka ko ala kala nyaya ولا نبي manna ni man kada wi ka ko nyaya إلا إذا تمنى foni anna tatu na ayaye Naam. ay ni mi fe na tale be mo wotende Ko jugu. dole be mala ni mako lu bi to ko ni o kono kona ko dugoina be be fe ngana ko ne kele ne murna ko be mo nyai Foi. ay kele murte ko julo i pe kele na ke ko tunya e bo to ni no i ma to yere soro na ta do ne be yalla do foro sigil male ko wara min nan be jaba na president fa ko an katla Allah ta na bi tema Sama. adu ko batla ka to an nyogon te do be bugo ke boy e nyogon do ki ta ki be ki free for te dara ka do film na ka te Ki ne dan raka. a tikate Fio. ألقى شيطان في أمنيته akoni na trase sana be fendo bo izukuna Ko sabe. فينسخ الله ما يلقي الشيطان werma wutuma ala ta shaitan min bo izukuna ala ko ale babo Jati. ثم يحييكم الله آياته ala betroka ka ayan kiti ila ila والله عليم حكيم. wala le kulon baye kiti tige ba ala le Ko sabe. Nous n'avons envoyé avant toi ni prophète ni apôtre sans que le démon intervienne dans ses désirs. Mais Dieu abroge ce que lance le démon. Dieu confirme ensuite ses versets. Dieu est celui qui sait, il est sage. Surat le pèlerinage 22e chapitre verset 52. alhamdulillah ayi menenga si ma be jamana fe wo fe Naam. ni ma mo bo mo rade Ayi. ala ta la ko abaka ti dia di yorra mi ka dia ni Ko sabe. Masani ya ko fa. abina de karbo de ni ma wotara Tamu fokon. ko abina de ni sian ma wotara Ote. ni ko siya ko lo nyo ni le kele min kanya bi ka dima Abadi ma. wal ma ne le kele min bi ka la ka akola se abadima Abadi ma. o me otayi da ko ikisra ka bande ki yere ki yere korse Naam. ala sa ko jama sa Jati. kuma min be ka facilité mo oye Naam. wole ni Ko sabe. o kana nyogon ne be ka ayira long Jati. ko ne ko société Naam. nimna kala dire ke bakali
ka mɔgɔw waaju kana don ko kolon na ni mɔgɔ bɛ taa ne kuma kolon ye n bɛ taa mɔgɔw waaju o ka kuma kolon dabila i ka kan k'o lɔ ko ele bɛ o mɔgɔ dɔ le ye i tɛ kɛrɛkɛbaga ye fiyewu nka a ka taa kɛ wurufatɔ ye ka to ka biyɛn nɛnɛ o ma fɔ a la dɛ n ye min fɔ a ye ni lɔnnibaga dɔ kɔni ye kuma dɔ fɔ e kana a ye kuma min fɔ ten a sɛbɛn tɛ kɔrɔla faransira i bɛ se k'a ta a tɔgɔ ma karama sina nin kuma nin fɔ nin cogo nin yɔrɔ in na tan aw kana minɛ dɛ ala m'a fɔ ala ye min fɔ o ye nin ye i b'o ye danfɛnw na puisque n'a fɔra ko i bɛ témoin de Jéhovah ye i k'a faamu e kɛra sayidu ye kaba e kɛra ala ka seere ye sayiduya tɛ dɔwɛrɛ ko n kɛra ala yɛrɛ ka seere le ye ala ye min di danfɛnw ma wa ne bɛ a kalama donc ni danfɛn dɔ ka n'a tɔgɔla kuma ye ne b'a fɔ o tɛ o tiɲɛ ala kɔni ye min di ni ne y'o lɔn nin ne sɛbɛnni bɛ o de ye sayiduya ye n'o tɛ sayiduya tɛ ɲɔgɔn nɛni ye ka to ka ɲɔgɔn jamanaw ɲɛfɛ ka to ka taa a y'o bɔra dɛ o ta ye sayiduya mana société mana kɛlɛ kaba dɛ a nana ɲɔgɔn ladon de kama ka ɲɔgɔn ladi ka hakili di ɲɔgɔn ma ni min banna a hakili ma nalimaya fara a y'a to n'a ka nalimaya ala ka an wasa ala ka an sɔn ne ka seere bɛ ala kira de ye ale y'o fana bɛna kɛ ne ka seere ka fara kan ne bɛ ala kira de lɔ kɔrɔna kora o kosɔn n ka seere bɛ ale ye ashhadu anna muhammadu rasulullah ashhadu anna muhammadu rasulullah الفاتحة ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين كلاموتي نكلام كستك كما ولا فدا يكو آمنا بما أنزلت على إيفمينجي أنصنا واتبعنا رسولا أنتم بتشدون قانتنا بواكو iko ala ke fara ka shaidu ka ile me ka to ta mo godo nene ka ta ko re ka mo godo me mai ala mo fara de ale gouvernement na mo to nan dal ma min ko be moti ulade to ne gouvernement mo tete ndal ma mana o kan dal ma yalla kan kanke gouvernement be bo ka foka ta te bo fe ko ne gouvernement fane aka luwata abi bugar ga foka da mo ke o mamu mais ne te etko la nalama na de ka bo nalama imba ka sabu ka mo te bona on ke sikrize wa aka na ke mo juwe ya mani de ay no hakilla salli ala muhammad